An balimaw ani ɲantuma i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na kɔni dɔgɔtɔrɔw ka baarabila kuda ye min daminɛna marisi kalo tile 9 ale kɔni bɛ sen na hali bi ayiwa Kati dɔgɔtɔrɔsoba ni a bɛ fɔ ma ko hôpital de Kati yen kɔni a kɔlɔlɔw bɛ ka continuer yen yɔrɔ la sayaw kɔni a fɔra kunnafoniw sera an ma k'a fɔ ko sayaw dɔw kɛra yen yɔrɔ ninnu na k'a d'a kan ko dɔgɔtɔrɔw kɔni ma se ka sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dɔgɔtɔrɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka ni kɛlɛ in ni o y'u ka baarabila kuda ye ko Kati dɔgɔtɔrɔso kɔni na ko a b'a kun bɔ ko k'a d'a kan ko olu yɛrɛ dɔrɔn ka hakɛw ɲinini tɛ ko banabagatɔw yɛrɛ ka hakɛ ɲinini ko olu ka kɛlɛ la ko misaliyara Kati dɔgɔtɔrɔso la ko i bɛ a ta k'a lajɛ baarakɛ mansin min n'a bɛ fɔ ma ko min bɛ arajo kɛ ko o kɔni o tiɲɛnen don a bɛ waati jan bɔ ko mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ se k'o dilan ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko Kati dɔgɔtɔrɔsoba in ko mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo di ko yen yɔrɔ in na ko ji min ta o tɛ se ka sɔrɔ ko ji yɛrɛ tɛ bɔ robinet la tuguni ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko hali banabagatɔ minnu bɛ kɛ yen yɔrɔ la ko ventilo tɛ sɔrɔ ka olu fana fifa i n'a fɔ k'aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na ko an bɛ waati min na o ye funteni waati ye banabagatɔ caman bɛ se ka sa o wale ninnu fɛ ko donc ko de b'a jira k'a fɔ kɔni k'olu ka kɛlɛ in ko u yɛrɛ dɔrɔn ka hakɛw ɲinini tɛ ko banabagatɔw yɛrɛ ka hakɛ ɲinini b'a la o kɔni ani ko in kɔni bɛɛ b'i ta fɔ nka hali bi kɔni mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu k'a d'a kan banabagatɔw kɔni b'a fɔ dɔgɔtɔrɔw nɔ don dɔgɔtɔrɔw kɔni b'a fɔ ko gouvernement de nɔ don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira a la k'a fɔ kɔni ko Faransi an ka maliyɛn minnu bɛ yen dugu la k'olu kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen ko k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni diminen don ko i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na décembre kalo tɛmɛnen u tun ye wulikajɔ min kɛ fo u tun ye consulat yen minɛ yɛrɛ ni o ye Mali ka lasigidenso ye ko kɔni ko u ni yen mɔgɔw bɛnna kuma minnu kan ko olu kɔni ma sabati hakilina jiginna u tun bɛnna kumamugu 20 de kan o kumamugu 20 ninnu na ko fila dɔrɔn de waleyala ko min ye ka dɔ fara passeport date kan ani ko ka badge kɛ consulat baarakɛlaw la maliyɛn minnu bɛ Faransi olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu ka laɲiniw bɛɛ ma sabati ko hali bi kɔni ko olu sɛgɛn caman kɔni bɛ yen ani degun caman kɔni ko kɛlen don ka ɲɛsin olu ma ko donc k'olu kɔni olu bɔra sibiri tɛmɛnen ka taama kɛ ka se k'u ka nisɔngoya jira ko olu ni yen mɔgɔ Mali ka lasigidenso mɔgɔw bɛnna min kan ko kɔni o kow ka waleya walasa k'olu kɔni bɛ se ka olu ka tunga kɛ lafiya la cogoya min na an balima kibaruya min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi o de nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la